Folin tani obe magazine mali la jawa ko bela jili o bismillah ko kuna fonu kon kereka bagurbo uluflen bagurba fulla sa amita kulma fatike da meleke ko ko ni ale buna ko ko ni ata kala je ko kulu chama ko ni taru yere di anga fintigla ko ma gawo ale konnala mi me ka ke sababu ku chama ko ni daga ro ko ludo amanda dula ko wala ko kata si Niger wale ni bene ko ni danje mbuni nyanche ko danje ko ni ka datule me wati te no nanga ka be dele ko ngabara le par sabla ko ni ata kala je ma je mando ko ni olu daga le me ayro ko fiya keren la ko faransi ko ni ale nantigo ko luga ka chama ko ni me ayro ko fiya na ko luga ayro na dele ko tuino amanda dula ko wala oyi kuna fonia lawan ko nasa ambita chat ko ni ale mata noy akala taw ko ni o ku fene ko ni jurula ko ni ata kala je fanga ni to manyama do noy success mastrai ayo ko ni ayira ka fo ko ka mata ko ni noy kala tay ka bo ma bar sabla ka ayira ka fo ko chama ko ni be aku ko nala amanda do fenna ko wala o bismillah ko kura kuna fonu ko ni keneka inafanya fo etu kumna baguruba folo la sakulu mal fatigi damile ko ko ni jurula ko ni ataka la je kulu mal fatigi damile ke machama ko ni bolo da kero ka mi kera sababu uyere ko ni taro uyere dianga fintigla ko ma ka benanga fintigla ko ka jija nuga chesruye anuga lara wulu ko ni cirenkeren la koron filawla gawo alhere konna la kosebe ko bara wali konna uya yira ka fo ko ni wati temeni na sawa no ye me dimashi temeni ko o findigila ka o no ye kulmar fatigi damile ke ko ni ka ko jurula uye bolola ke amachama ko ni ka mi na u ko ni uyere taru yere di findigila ka o masa mi na ko ni wala sa wase ka boloda ku ka parsabula achama ko ni dugora kun doninte nga anfle na fo wati mine ko bi findigila ka o be ka barase munu blasinga fuka ta se mine nyenema munu bu bolo be ka sababu ye ka chama ko ni ko bo u boro la ni ataka la jefene ko kulmar fatigi damile ko mumlibe nolu to ko nte do wore yi ko groupe terroriste de l'état islamique du Sahel ni adrusu nyoko na beke AESA ko lu mado ko ni ko lu minena asongo ali ko na la keren na sigidami ko ni na be fuma ko lele hoyi no be ko ni gawo ali marabulu chew ko nasa ko mado minena u chama kulu minena foka ta se dimasite mene fene ko ni ma wulu minena watula nga kuni ataka la je dimashi do fene la no gera avril kalo klim wan shegi samba fla ani mwan nani kul marfat gidamele ko ma chama ko ni fene minena min gera kidal ali marabulu ko nasa ni ay sigidami be na be fuma adul ok ko o ma ko folon ko ni minena o ro ko folona ko findigila ko ka chesri no ka jija no ka magami sina fuka ta fote geda gera kul marfat gidamele ke no wani chama ka keren na ko nyema ko ni uluka nambore amidu Niger ka ofini no ku danche mi ko ni be Niger ali ni beneni nyanche Niger ya yira ka fokalitina danche ko ni daele barsabla datula wati temenuna kama soro do refe ko français ko ni kancha ma ko ni ko o sigimbe bene kon la kuni yata kala je Niger ko ni ya yira ka foko français shite do ko du kulo sanfe keren no kon nanti ko barsabla ku be na demelanga ko were bi wa ko minto oshi o gum kon la ko ni u genga bo Niger ali kon na la pe wala seli ko ni kera wa kotigi follow fe no yi ko ni Ali Mahaman Lamine Zeni ale bora ko la seli ke karite meni unasa mina ko ni ayayira ka fo kulu ka yera tami fle ni kabeke ga ko dance min bolu ni bene ni nyoachere ko dance ko ni datugulembe kama soro ni ko infen fe wa fena ko ni ata ka laje ko kuma sindo ko ni be uluni Niger ni bene ko ni ali ni nyoanche menye barasindo ko ni ulu ni nyoanche Niger bene fukata se shinma menye uga barasindo ko ni noyi tajiko ta fanfele ko boka ta fere ni jamana bacha ma ko na ko ogum ko na lawa bene ya hira ka fokale semina bo okula nga uya hira ka foko tege no mana black ko ni ko ina ka blala ni sebe certitude ko ni be akula wa fene ka tin se ka bla tentode ko ogum ko na honna ko da ko ni mina yele nga benenga jija ko sebe français ko ma ko na do uluka rola par exemple ko kulma fatigi damele ke do yere bisigu ni kami fintigila kan na noye français na tiguye wala sa chukum na ka do Niger kono ka Niger koni ka akli washu koni o se a jamana do ma ko sebe ola koni wa Niger jamana katika abora ka lasilike tuguni lasilimi koni la ayajira ka foko beneme feka lwa mi tara ko sigi ka be feka o koni o shwe wo o mi koni o tige bada
fene ko ni ata ka laje ko yoro se mun be no ni taji ko me bo ayro ko fo na ka bita kilometre bafla unano angu ko na mi ko ni mike ke sababu yayi ka bene ko ni fuka tati jamana were wono ye jena atara kasa chewi ko lu servi taji ko ni nyuma ko ni osorolila wa ko ni ata ka laje ku taji mbe bon Niger ka taka jamana na de ka bita taji bargun bi kononto ba bi kononto o kon nasa wala sa chugu minna ka jamana chama ko ni munafa taji kota ale fanfela fenena wakata jiboro ko ni ka beta ka Chad ale nano na fenefe dan jembe ta Chad an Niger ni wache taji boro ko ni be woro kufo yadi ko na o ya yira ka fa fene ko kudita mikera no ya yira ka fo ko kera uka Mohamed Bazoum ko nasa ko kera sababu ye ka kuma se mun mo nyoko no relation mi Niger ni Niger ni Benin ko ni ale ni nyuanche sa ko kera sababu ko ni fulugu falaga nga ko ni jamana fulan ko ni ko abenu mine birebe fintigla ko de bulo ko aka chala fe ko ni mena be fola duna na tawla kuna funia lavana sa amita Chad ale ko ni kalata ko ni ko jurula sa ko ni ata kalaje uka fanga nyine to mado ko ni ko ubora kala sirke la salimina ko ni ayayira ka fo ko kalata ko ni abwa ma barsabula ko yurgu ko chama ko ni be akujurula aya dadu a chama na ka fo ko ni ata kalaje fanga nyine to mai ko ni te dore do o succès mastrai ale ko ni kale kara ma flana ko ni kalata ina min ko ni na min la silikera tene ko na Mahamata Idris Deby Itno ale do ko ni kera anyema yere ko ni mi mina ke jamana ale no mina bire ma yi ko ni ogun ko na lawa cheba no master succès masrai ay la sili do kan gel la silina anaka afuka no ya ka fasalige bay ubora ka nyini no ni kitu nyini sa mi na ko ni ayira ka fo ko cour constitutionnel mo kan ko nyini jinya ma jonena mi ko ni na o la sili ko ni ke aka compte Facebook kon o sanfe ga amada odoroma de abora ka kuma sin chama yira fene ka yira ka fo ko succès masra ko ni ale ko ni borani ni ata kemesra tan shegi murumuru biduru ni sabako ni ale o soro kala tayina mi na ko ni Idris Deby Idris Deby Itno ale borani bioro murumuru sabako ni kemesra la ako kon jurula mi ko ni nagwa ni cheba ko ni ayira la inafo alamsa shufela fe wati damadoni sani election ko ni resultat o be fo uga jabaran so ko nawa ayele ko ni ku kilenga ayira ka fo kale ko ni kele meta ba yin ko ina ko ga resultat o bolen ko fe no ejabi wisa ayira la ka fo ko Mamata Idris Deby Itno ale ko ni kera nyemaye ga ayayere ka fo ko wati temenuna no ye kalata ale ko na wiwa ko ma bioro ko ni ko oluminena munu meka papier no ye seben fura chejugu do gla mi nte chen mi ti jamana yere ka seben fura gla ni wala sa chugo mina uga sega don kataka uga bara se onke kalata yoro ale ko ni su ko nala ogun ko nala wa uga procureur ko ni mimbe jamina ale ko nala aya yira ka fo ku kalata ko ni ka abora ma folo ina fo nyeyini nun ka ke ani aka nyedon ka fo na so mi ba ko jurula ko sano che ko me kalo klem kwan sabako ni ko nyeyini nu mana ke ka jabi mi soro ko obebla o wati ko na ni me dansi ke biya ko na funu ko na ambe ka mbe buluda wati